A ka jɔnw lasiran. A ko di? Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ɛ, a ye siran don ɲɛ dɛ. E bɛ diɲɛ in kɔnɔ bi, i b'i sigiɲɔgɔn cɛ la, i b'i balimaw cɛ la, i b'i muso n'i denw cɛ la, e b'i teriw cɛ la, ko don dɔ de bɛ na, u bɛ n'i ta ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen cɛ la, k'i bɔ i ka so kɔnɔ, ka i bɔ fɛn bɛɛ la, ka tila k'i meleke, ka t'i kelen bila dingɛ kɔnɔ. O tuma, i ni jɔn de bɛ yen? Ala de bɛ yen. K'i ka siran o don. Diɲɛ bɛɛ bɛ ban i la don min na, k'i ka siran o don, Ala fana kana ban i la. Yawma turja'una fihi ila Allah. Wa o don dun, i ye min kɛ dɛ, e bɛ sara o de la. Fil sirri wal alan, e de b'i yɛrɛ dɔn. Bali insanu ala nafsihi basira. An bɛɛ b'an yɛrɛ dɔn. O tuma, Ala k'an kɛ ɲumankɛla ye, Ala k'an kisi juguman ma, Ala k'an kɛ jɔn ye min bɛ miiri nin don in na. Diɲɛ bɛɛ bɛna ban na don min na ka taa n di Ala ma, o don ne bɛ cogo di? I tɛ to k'i miiri nin ko in na kosɛbɛ. N'o kɛra, inshallah, i bɛ jija ka ɲuman kɛ, ka tila ka jugumanw ye k'a to yen, k'a dɔn ko n'i ye ɲuman kɛ, i y'a k'i yɛrɛ de ye, n'i ye juguman kɛ, i y'a k'i yɛrɛ de la. Man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dhalamin lil abid. An ka jija kosɛbɛ, silamɛw, an ka hakili to nin don in na, an balima silamɛw. O la, an badenw.